Chérif Fula filɛbagaw an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn an ye de fɔ kari o kari Sɔnafɔlaton Baladon an bɛ fasodenw le nin kɛnɛ kan nin ye karamɔgɔ Usman Cherif Madane Ayidara ka moto lajɛ waati min dira ma o sera bi maabandan de b'an bolo maa dugulenton ye nin jamana in kɔrɔ maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Ousmane Mamadou Traoré an b'a fɔ ma ko OMT leader d'opinion OMT vraiment merci beaucoup an ye wele an ka kɛnɛ kan i y'an jaabi folikan jumɛn b'ale bolo ka ɲɛsin Chérif Fula filɛbagaw ma. N bɛ Ala fo k'a barikada k'aw yɛrɛ fo Bugule ka Chérif Fula filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka jamana autorité fo ka maliyɛnw yɛrɛ fo Ala ka ni sababa bɛn ka n co-débatteur n ka foli belebele b'u ye a y'an wele an kana maliyɛnw masala n'Ala sɔnna ma an b'u ɲuman masala inchallah merci beaucoup i Traoré maa filanan o fana tɛ maa dogolen ye o ye Abdala Yatara consultant formateur Yatara vraiment merci beaucoup an bɛ nin wele waati b'an ka jaabi kɛ donc folikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Chérif Fula filɛbagaw ma. Voilà k'i fo k'i waleɲuman na i baarakɛɲɔgɔn tɔ kelen fɛ k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman na Chérif Fula baarakɛlan bɛɛ lajɛlen mais n ka foli fana bɛ karamɔgɔ ye k'a fɔ ka waleɲuman na Chérif Ousmane Madane Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an barokɛɲɔgɔn bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ nin kɛnɛ kuncɛ ko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen. Merci beaucoup maa sabanan o fana tɛ maa dogolen Cheikh Oumar Soumano coordinateur baromètre Soumano vraiment merci folikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Chérif Fula filɛbagaw ma. Bokele mi fo mi waleɲuman dɔn mi i baarakɛɲɔgɔn fo ne fana ye ani équipe technique bɛɛ mais de fo mais malien bɛɛ fo diaspora mɔgɔw fana mais barokɛɲɔgɔn fo n ye wele kana an kana masala kɛ a diyara n ye n'a y'an wele kuma en tout cas ni Ala sɔnna ma an bɛ jaabi kɛ a ka réponse la. Vraiment merci beaucoup Ismano maintenant mouvement jamana kanu n bɛ Ismaïla Fane vraiment merci beaucoup an ye wele an ka kɛnɛ kan i nana jaabi folikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Chérif Fula filɛbagaw ma. K'i fo ka Traoré fo k'an barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo tabali sanfɛ k'an ka président yɛrɛ fo Elhaji Mohamed Sako mouvement jamana kanu tɔgɔ la an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye. Vraiment merci beaucoup ni mɔgɔ m'a fɛ k'an ta direct la mun ye radio ye FM 95.7 un frère voilà donc kuma b'i bolo. Bokele an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na maa o maa sɔgɔlen bɛ Chérif Fula télé la an b'o fo k'o waleɲuman dɔn nin ye laada ye kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Chérif Fula télé jabaranin kan ka se ka baro sigi bolo da ka wele bila maa o maa hakili juru carin o ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye u ka jamana kunkanko kibaruya lasanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na bi ye kari ye wa bi ye novembre kalo tile 23 san 2025 o kama an da bɛna don fɛn min na bi su in na sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tajiko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na nin wagati na a bɛ lahala min na ani fɛɛrɛ jumɛn kan ka se ka kɛ min b'a to an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na an da bɛna don la bi su in na ka se ka walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o la minnu bɛ ka an lajɛ télé Chérif Fula yɛrɛ ka direct la u bɛ se k'an sɔrɔ nin wagati in na wa i y'a fɔ cogoya min na minnu bɛ k'an lamɛn radio kan olu bɛ k'an lamɛn wa minnu bɛ k'an lamɛn page Facebook kan sa direct la u bɛ se k'an lajɛ ani YouTube kan ka fara ni téléphone b'i bolo application Chérif Fula n'o b'i bolo a kan dɔrɔn i b'an sɔrɔ nin wagati in na donc an bɛ se k'a fɔ nin wagati in na a kɛkun de min b'a to bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye jamukan tagabolo kan. Bon ka kɔrɔfɔ ɲɛna donc Ousmane ɲininkali fɔlɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn mun ye cɛko gɛlɛya a b'an ka jamana in kan e hakilina ye jumɛn in na. Bokele n bɛ Ala fo k'a barikada ko dogolen tɛ bilen depuis kalo tɛmɛnen ka na se nin kalo ma tajiko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan mais sisan anw y'a dɔn parce que a sera capitale la sinon a bɛ depuis 2012 depuis crise nana nɔrɔya fɛn o fɛn ka na centre la mais sisan a sera Bamakɔ laɲini ma kɛ dɔwɛrɛ autorité ka yɛrɛ ka laɲini kun don fɔlɔ ka taji tigɛ Bamacɛ wale mɔgɔ ninnu na n'an ye taji tigɛ o la o bɛ ka dugu ci mun ni attaque mun kɛ ka se k'a yɛrɛ di k'o affaibli ka se ka dankari o la komi u fana sɔmi ka jan maaw de fana b'u kɔ u ni maaw de bɛ ɲɔgɔn kalama a yɛrɛ tuuru fana essayer sisan komi taji bɛ bɔ yɔrɔ minnu fɛ ka don Bamakɔ yan n'a sera Bamakɔ a bɛ distribuer région tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o fana ye sira da olu ɲɛ an bolo u ka kɛlɛ kun t'olu ye u ka kɛlɛ kun ye armée de ou bien autorité de mais comme datigi kelen bɛ o fan fɛ u tɛ se ka kan attaquer u tɛ se ka gouvernement attaquer u tɛ se ka dugu ci comme kunu b'a kɛ cogo min na u y'u ɲɛsin jamana yɛrɛ ka sɔrɔda siraw kan u y'a daminɛ ni usines de État ye fɛɛrɛ sɔrɔ k'o da sira la u ye minɛ sisan u bɛ tu de kɔnɔ u tɛ se ka bɔ kɛnɛma u dogolen don u bɛ bali ka bɔ k'an ka taji natɔ n'a bɛ bɔ Sénégal ou bien Côte d'Ivoire u bɛ
taji u jenu quoi autorité nana fɛɛrɛ sɔrɔ le la o fɛɛrɛ tan de kɔnɔ an y'a suspend taji kun tɛ ka don bilen an bɛna an ka solution sɔrɔ o temps kɔnɔ minnu bɛ yen n'o kun bɛ yan o de nana dɛsɛ n'o dɛsɛra crise nana mais an bɛ don min na ko bi taji commencera ka don Côte d'Ivoire Sénégalais mais a bɛ ka don yɛrɛ ka ca ka tɛmɛ kɔrɔlen kan mais crise de bɛ yen mɔgɔw ye ɲani min ye kunun bi a bɛ ka don mais o dalen t'a la est ce que a bɛ ka don a bɛ bɔli kɛ wa alors que bɛɛ bɛ k'a sɔrɔ station bɛ ka dayɛlɛ mais bɛɛ bɛ k'i ka semaine ni kalo essentiel de ta donc crise nana tenir mɔgɔw k'a faamuya crise bɛɛ n'a kuma don mais état tɛ don ni carburant ye état tɛ carburant feere mais minnu bɛ don n'a ye olu opérateurs de ɔ n'u bɛ don n'a ye olu de b'a feere état b'u dɛmɛ de ka dɔ b'a sɔngɔ la o ka se ka don n'a ye nɔgɔya la ka di jamanadenw ma nɔgɔya la mais ni fɛn dɔ y'u bali a bɛ état de wele sisan état de ka se k'u sécuriser u ka se ka taji ta ka bɔ a tayɔrɔ la ka se ka nana ye yan o crise daminɛ kɛra ten de olu yɛrɛ minnu ye nana olu sira ma parce que u ka citerne de bɛ jeni u ka nafolo de bɛ ka tiɲɛ fo ni état ka sigi ka kuma ka bɛn ko dɔw la état k'u garanti k'a fɔ a ka tajiw se ka dun fɛn t'u sɔrɔ hali ni fɛn y'a sɔrɔ état bɛ se k'a don n'a ko dɔw ye o kɛlen kɔ sisan an bɛ ala fo ka barikada o ni état ye ɲɔgɔn faamuya chauffeur ye état ye ɲɔgɔn faamuya tajiw bɛ ka dun nin cogo la sisan tiɲɛni tɛ ka kɛ an bɛ ala barikada. D'accord, vraiment merci beaucoup Boubacar. Ni ko ye Ousmane Traoré a ka hakilina ye. Donc an bɛna Abdallah fan fɛ Abdallah o ɲininkali kelen yala i ni Ousmane a hakilina ye kelen wa? Bon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan dɔ la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan dɔ la mais n bɛ min fɔ tajiko crise in a daminɛna an b'a la mais nɔgɔya b'a la ka na dɔɔni dɔɔni donc effectivement a y'a fɔ cogo min na a daminɛna région na avant Bamako donc a ye Bamako sɔrɔ sisan donc autorités wulila k'o jɔ ni n ko nɔgɔya dɔɔni dɔɔni b'a la ka don a la o y'a ye gouvernement yɛrɛ kun premier ministre kun ye plan d'action dɔ ta ka se ka nɔgɔya don mais au plan d'action de la k'a fɔ wagati ça gère plutôt le moyen et le long terme ça gère pas l'urgence an bi min nɔfɛ ça c'est la gestion de l'urgence bon o de y'a kɛ o hakili jagabɔ k'o tilala ka na ils ont mis en place ce qu'on appelle le comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes kɔfɛ olu ye mesure dama dɔw ta ni n ko mun nɔgɔya dɔɔni b'a la ka don a la facteur saba de b'a jira ko nɔgɔya dɔɔni b'a la ka don a la d'abord facteur fɔlɔ jumɛn c'est que le bureau du pétrole depuis le 11 octobre 2025 est H24 24 heures sur 24 donc ni citerne donna cogo cogo a ma se ka dugusajɛ makɔnɔ bɔ ka dugusajɛ filanan makɔnɔ et le bureau du pétrole est là pour gérer 24 heures sur 24 et au noti taara depuis le 11 octobre 2025 a filanan jumɛn c'est que on a demandé convention dɔ bilara en place entre les deux groupements pétroliers, c'est le groupement malien des professionnels du pétrole et le groupement des professionnels du pétrole, où le ministère de l'économie et des finances et le ministère de l'industrie et du commerce, où la convention de signer pour que la procédure de dénouement soit en moins de 24 heures. Parce que selon le règlement, le code douanier, c'est que tu as 3 jours francs pour déclarer. Mais il va à déclarer normalement, mais au moins que tu du même faut c'est que le pétrole qu'on a, si tu as une déclaration qui il faut une déclaration qui quel que soit le mois qu'on en a, il faut une déclaration qui on va dire mais kata ferré et en fin du mois tu viens verser le déroulement warsara. Mais maintenant, crise financière l'État a demandé en bas procédure accélérée, mais on va se maintenant sur place. En 24 heures quand même, c'est déjà réglé. Maintenant, on va se il peut encore enlever pour les destinations. Donc, à mesure ça va c'est que au départ, attaque que c'était une cojo. Mais si ça doit attaquer ou donner, parce que tout simplement, nos forces armées de sécurité ou là mais là aussi les forces unifiées de l'AES aussi où on habite terrain et en même temps aussi les Russes aussi oui c'est passé la porte-parole de la diplomatie russe elle a confirmé aujourd'hui que effectivement les Africa Corps est terrain pour aider nos forces armées de sécurité quand on a fait acheminer. Donc maintenant il y a fait au regard de la consommation il s'est focus nous a donné la page jusqu'à présent en rebat dont toutes les stations ne sont pas encore servies et que jusqu'à présent les fils c'est vrai d'Obola là mais à ma pas encore servi à Labanou il faut qu'on sache que le corridor principal pour le carburant au Mali c'est le corridor Bamako-Dakar.
Bamako Dakar o yɔrɔ la Banjul fana bɛ fara Dakar kan dɔ b'a fɔ Bamako Dakar mais en réalité carburant dɔ fana bɔ Banjul kana quoi Gambie capitale. Donc maintenant au corridor ni c'est à peu près 52% du total des importations en carburant, pas du total des importations du Mali, mais c'est 52% du total des importations au Mali. Mais le corridor Bamako-Abidjan, ça c'est à peu près 35% du total des importations. Abidjan, pourquoi Abidjan? Pourquoi? Parce que Abidjan c'est le dominant. Sur le carburant, on peut Ghana, on peut Lomé, on peut Cotonou, mais on peut Sigassou les faits. Abidjan comme le dominant, Tchama Fama, on peut Sigassou, plutôt Abidjan, on peut corridor Bamako-Abidjan. Donc maintenant, le corridor principal jusqu'à présent au trafic irrétabli, c'est que le corridor Dakar-Bamako. Donc tant que l'essentiel des importations carburant sera de fait, tant qu'on m'a stabilisé pour faire Abidjan, il sera très difficile. Parce que le corridor Korom Farala, ça c'est le corridor Bamako-Niamey. Donc maintenant, ça, Famba Tiboy, mais Famba Mboy, ça sert généralement le septentrion. Donc à faire le corridor officiel, c'est Mauritanie ou Algérie, mais carrément, on doit faire Algérie, Mauritanie, puis Froudi sera fait donner pour ravitailler le septentrion. Ok. Voilà. D'accord. Simano, nous avons fait, ou Atina, elle s'est comme l'oufo. Donc le mieux faut gagner là, ni nga masala que me folie que Malion surtout parce que n'y a bibina crise de carburant ambeka seka à surmonter c'est que population est fermée qui est possible. Donc autorité et sensibilisation mon que Malion béa femme parce que fin Europe mais crise in quoi faire il faudra n'y en a donc Malion y au famille qui est vraiment ka baran noya autorité au boulot donc en Malien bekanga fou et kanga fou tu crois nati fane kanga fou te abela bekanga fou Malien bekanga fou parce que vraiment ani baran noya en autorité au boulot en famille qui est comme nous faut mesure de cas de bon que là la mesure monta anya appliquer parce que mesure ta mon afolo maintenant ma président la commande no changement de comportement oui et au bateau Philippe on me fil bas mouillé station là a filinia et a me saka mo jawli ka foko a ko be ka gala mais au fili ko bala a fara mon amour marqué ko c'est que généralement malien ka consommation cuisine aller à nara boya pourquoi il va y beaucoup mais wakeleta ou be waflata ni au barapedo à wakelu waflata à nara que sans bénéfice la sécurité la ka plaque donc au plein au déhato consommation hier là et chiffre officiel moment boulot né Abdallah Kakuma mais ne be entier chiffre officiel de là no chiffre officiel mais ka faut ko gela be ka bo carburant na ministre de l'industrie du commerce avec damara la ka fo ko ay wuli ka jo ka be fo ka barkada ka ministre de l'économie fo ka barkada ka premier ministre fo parce que y a le premier ministre tara bureau de pétrole là pour que kay comment tant de gouvernement be se ka doya pour que approvisionnement ça ka pourquoi parce que ni moy carburant na tan ko ko dombe avec servi alors que tant donc mais no aboke donc ou ka jatimne kara autorité ka jatimne kara moué ka fo baraka ke pour que o kana se ka mais parce que ni moy carburant na to do ba fo carburant do bi almunteka essence sur le ka mu fo tam ko délai administratif donc premier ministre ka wuli ka jo semeni ko nala o kara pour que ka se ka familialité et ka se ka joka donc ni mu fo changement de comportement na bibina aye iba jatimne film mu meke bet me sur le fil là transporteur en commun me sur le fil là particulier me sur le fil là bidon tout me sur le fil là à la mesure dans l'attaque faut que carburant kana fait bidon là mɔgɔw dɔw m'a faamuya k'a fɔ ko ni ka mobili esansi banna n bɛ taa ta cogo di kana k'a la donc o gɛlɛya tun bɛ yen an ka autorité réflexion kɛ k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka fɛn ta bidon na il faut que k'a yira k'a fɔ bidon tali de b'a kɛ pour éviter o ye n tɛ dɔn a la kuma min na i kana taa ta ka taa feere banbagaci walew ma parce que o de y'a to disposition dɔw taara k'a fɔ k'a kana feere bidon na donc olu disposition fɛnɛ nana kɛ k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɛ d'i ma pour que i ka n'o y'a sɔrɔ groupe de b'i bolo bɛɛ n'i kan ka kɛ bidon na i kan ka se ka k'o la donc olu gɛlɛyaw bɛɛ nana wuli mais i b'a jateminɛ Mali kuma deli ka dɔn donc finalement mɔgɔw profitera caman bɛ yen Mali
jugu caman profitera gɛlɛya minnu kuma na k'a se k'u bɛ fɛn jugu don mɔgɔ an ka population kunna donc heureusement yɔrɔ y'a fɔ n ka kuma daminɛni kɛra n ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali population bɛɛ ma an bɛɛ b'o la k'a fɔ an ye faamuyali kɛ k'a fɔ an ye crise intégrée an ka quotidien na changement de comportement minnu ɲinina an fɛ n'o ye président yɛrɛ y'o fɔ a ka discours la Buguni kɔsani na k'a fɔ ni yani a ka stabiliser parce que baara bɛ ka kɛ ka stabiliser ni ye une semaine 2 semaines na ye ko tun ka gɛlɛn cogoya min na a man gɛlɛn i b'a fɔ ten de parce que fɛn Karouda bɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ bibi la ni ye mobili minnu bɛ circuler i b'a ye jateminɛ caman bɛ ka vitre yɛlɛ u bɛ clim k'a la fɔlɔ caman tun bɛ ka vitre jigin a Karouda consommer pour que i ka dɔ b'u ka comment on appelle courses la courses minnu tɛ courses essentielles ye courses bɛ essentielles mɔgɔ bolo mais courses minnu tɛ essentielles ba ye ka par exemple n'i kan ka taa baarayɔrɔ la ou bien n'i kan ka taa hôpital la ka taa mɔgɔ la ou bien ka taa banabaatɔ bila olu a bɛ se ka f'olu ma ko course prioritaire donc minnu tun t'o ye k'a fɔ ko mɔgɔ min gɛrɛla taga ka d'a ye kosɛbɛ i bɛ taa don o don gɛrɛ na i bɛ se ka dɔ bɔ a la o conseil de nana di dɔw fana m'o faamuya mais o bɛɛ y'an permettre bi na ka donc vraiment ne ka kuma ye mun ye bɛɛ de kan ka fo bɛɛ kan ka fo ni n ko bɛɛ autorités bɛ fo anw population bɛ fo citoyen bɔlaw bɛ fo faamaw fana bɛ fo n'o ye force de défense de sécurité parce que bi na ka taa convoi ninnu bɛ sécuriser a logistique i miiro la et n'u yɛrɛ ye ne dabali ban kosɛbɛ ni n bɛ dan tuto la a kɛra cogo o cogo puis à la pompe dɔrɔmɛ ma fara kan an ye ni crise ka dɔn essence taji tun bɛ feere da mun na pompe la a bɛ ka feere o da kelen na pompe la donc opérateur kan ka fo et Mali autorités kan ka fo an ka faamaw kan ka fo. D'accord, merci beaucoup Boubacar. ni ko ye Sumano ka hakilina ye an bɛna Ismaila Fane fɛ Fane e bɛ se ka mun fɔ nin na. Bon an bɛ foli de kɛ toujours i n'a fɔ invité bɛ y'a fɔ cogo min na mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n da maga chauffeurs de kan kosɛbɛ ka chauffeurs de fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'a fɔra u ka baara ye fɛn min u bɛ ka kasaraw sɔrɔ a kɔnɔna la mais n'a ta o ta u bɛ ka continuer o baara kelen fɛ donc foli bɛ bila u ye kosɛbɛ ka tila k'a bila malidenw ni aw journalistes yɛrɛ ni an wele plateau sanfɛ n'an bɛna an hakilinaw di parce que weleweleda caman kɛra ka se ka chauffeurs récompenser a ka se ka dɔn k'u bɛ baara min na baara ɲɛnama don et que retraité fana ka se ka bila u ye donc conseil na jamana ɲɛmaaw ye décision dɔw ta cogo min na u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ u ka baara in kɔfɛ donc an b'o yɔrɔ saluer kosɛbɛ kosɛbɛ bon maintenant fɛn min ye organisation fana ye an kun bɛ taa an to station na cogo minnu na ni ma fili n ka passage dɔ la ni plateau kelen kan an da mara la an y'a yira k'a fɔ n ko ko in bɛ organisation de bolo ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u kana an to an yɛrɛ ma u k'a lajɛ au moins polisi minnu bɛ yen n'u bɛ kan kɔnɔna la polisi denmisɛnnin kɔrɔnin minnu donna ni pompiers u k'a essayer k'olu labɔ k'u bila station na ka se ka organisation kɛ halisa a kana kɛ bɔn sen ka bɔn kun kan o ni jeunes minnu bɛ quartier kɔnɔna la n'u bɛ kelen dɔ comme association créée quartier kɔnɔ olu fana ka se ka fara olu kan ala barika la kuma in na mɛnna baara in kɛra o kɛcogo fana na donc o yɛrɛ de sera ka camanba yɛrɛ bɔ mankan ni fɛnw na station yɛrɛ kɔnɔna la mais an bɛ mun fɔ nin bɛɛ la k'a bila bu kelen o ye hali bi premier ministre ye bɔli min kɛ douane kɔnɔna la n'a ni douane ɲɛmɔgɔw sigira ka kuma k'a jira k'a fɔ Yatara da magara la ni citerne donna au moins o dugusɛjɛ a ka se k'a labɔ coûte que coûte que baara ka se ka kɛ 24 heures sur 24 heures donc o fana sera ka belebeleba kɛ a ko la kosɛbɛ mais hali bi an bɛ fɔ ko gɛlɛya tɔ bɛ yen hali bi parce que ne bɛ quartier min yɛrɛ la n'i ye o ta station b'a kɔnɔ a bɛ taa fo 12 ɲɔgɔn i bɛ taa sɔrɔ mun dalen don a tɛ tɛmɛ 2-3 kan quartier jumɛn don Balabugu donc a station n'i y'a jate minɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa fo 12 ɲɔgɔn mais mun yɛlɛlen don a tɛ tɛmɛ 2-3 ɲɔgɔn kan donc a tɔ bɛɛ fermé don donc o b'a jira k'a fɔ hali bi gɛlɛya dɔ bɛ yen bon donc ni solution dɔ sera ka sɔrɔ station bɛɛ ka se ka ravitailler ɲɔgɔn nɔfɛ donc o bɛ se ka camanba bɔ an ka nin gɛlɛya kɔnɔ maintenant a dɔ fana ye jumɛn o ye transport niveau ye n'o ye sotramaw ni taxiw ye olu caman bɛ boli ni gasoil de donc wagati dɔw kɛra gasoil kun mɛnna a kun tɛ ka na essence dɔrɔn de kun bɛ ka feere donc o fana kɛra gɛlɛya belebele ye parce que au moins priorité ka se ka kɛ olu ye parce que mɔgɔ
caman bɛ yen minnu bɛ olu ta ni bolimafɛn tɛ mɔgɔ minnu bolo ni moto ni mobili tɛ mɔgɔ minnu bolo bon o waati de fana na a damagara yɔrɔ dɔ la kɔfɛmɔgɔ dɔw fana o ta u ka médiaw ka essayer k'a kɛ i b'a fɔ ni Maliko yɛrɛ bantɔ don parce que mɔgɔw tun b'u sen na o wagati u tun bɛ ka pont tigɛ o wagati parce que sotramaw ni taxis tun tɛ ka boli a caman kun jɔlen don donc o image in kɛra image ye mun ye na tɔɔrɔ lase an ma kosɛbɛ jamana kɔnɔ mais ala barika la olu ko bɛɛ bɛ ka lajɛ o la plateau kelen kan an y'a fɔ n'u ye sotramaw ni taxis ye station ka kɛrɛnkɛrɛn k'olu bila ka taa yen sɔrɔsen minnu finitigi minnu fana bɛ ka taa a ɲagami an bolo an civiliw bolo u ka fɛɛrɛ kɛ ka station di olu finitigiw fana ma olu ka bɔ an cɛ la donc an bɛ se k'a fɔ vraiment message min fɔra an ka ɲɛmɔgɔ y'a ta ni sɛbɛ u ye baara kɛ n'a ye o yɛrɛ dɔ bɔ gɛlɛya la mais hali bi bugɔli gɛlɛya tɔ bɛ yen. d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tigɛ siga t'o la kuma b'i bolo. ok donc o b'a to OMT n bɛna ɲininkali min tɛngo e la crise in daminɛ ni sisan cɛ an bɛ se k'a fɔ janyana dɔɔni mais e yɛrɛ ka yeta la mun de la a ye nin temps ba sɔrɔ ka se fo nin niveau la jusqu'à présent hali bi a ma ban. n fɛnɛ f'an ka dɔn k'a fɔ taci tɛ bɔ an fɛ yen an bɛ taa san kɔkɔ ka nalen ala m'an garisɛgɛ don taci la fɔlɔ fɛn min t'i ta ye n'i bɛ taa san fɛnɛ ni crise nana o bɛ layɛ ni hakili ye gouvernement ye maa kalannenw de ye maa faamuyalenw bɛ ko dɔn crise nacogo n y'a fɔ aw ye an yɛrɛ ka laɲini fɔlɔ don parce que crise wɛrɛ tun bɛ mun ka jugu ni nin ne bɛ taa taji ta i bɛ nina de n'i tɛ nina se ka taa taji ta dɛ an ka duguw tun bɛ ci de kanw tun bɛ ci de ka usines datugu kungo bɛ mɔgɔw la minɔgɔ b'u la État nana hakili sɔrɔ k'a fɔ priorité ye min ye ka mɔgɔw ni lakana ka duguw kisi ala barika la solution sɔrɔ olu la jugu minnu b'o kɛ an sera k'u balo la k'u évacuer k'u to kungo kɔnɔ u bɛ kungo kɔnɔ an ye taji fana tigɛ o la ɲɛngoya ni asira yɛrɛ bunakun kan u fana ko u bɛ taji tigɛ maliyɛnw na n'u ye taji tigɛ maliyɛnw na mɔgɔw bɛ bɔ autorités kama parce que autorités olu ennemi ye olu affaibli olu ka ɲini fɛn olu tɛ se k'a sɔrɔ bilen tant que autorités bɛ yen maintenant n'an bagara population civile ma kɛlɛ kun t'olu yɛrɛ kɛlɛ kun ye mun ye parce que kumako tan fila u n'an tɛ ɲɔgɔn na u ni autorités ou bien militaires de bɛ ɲɔgɔn na mais tajiw autorités ta tɛ militaires ta tɛ civil dɔ de ta don silamɛ dɔ de ta don a natɔ u bɛ taa bin o de kan u bɛ taa de tɔmɔ finalement u ye kɛlɛ bunakun falen ni kɛlɛ falenna État b'a ka système de falen n y'o de fɔ opérateurs de dɔrɔn taji ye mais ni kɛlɛ binn'u kan u ka minɛnw de bɛ ka tiɲɛ jɔn b'u garanti État a ko crise daminɛ État ye donni jɔ de k'a layɛ Yatara y'a fɔ cogo min na an ka priorité ye Sénégal de u nana lajɛ Sénégal n'an k'an bɛ an ka tajiw forcer yen a bɛ bonya parce que équipement minnu b'an bolo bi a nafa ka dɔgɔ samiyɛ a binw ka jan ko caman bɛ yen an y'a délocaliser ka taa Côte d'Ivoire fɛ yen an bɛ se k'o affaibli citerne bɛ don an fɛrɛ ma lafiya bɛ na a bɛ se ka bɔ Lomé fɛ a bɛ se ka bɔ Burkina fɛ ka bɔ Niger fɛ ka taa yen ka don yen donc an ye olu étude de kɛ étude kɔfɛ tajiw commencera ka donni daminɛ o temps kɔnɔ minnu bɛ yan o banna de o donc an se ka don système ye u ka jeni on doit éviter ça wari de b'a la dépenses de bɛ don a la tant que ni système bɛ jeni chauffeur dɔw ni bɛ to a la maintenant il faut que gouvernement ni opérateur ka sigi ka kuma gouvernement k'u ka intérêt yir'u la k'u ka bɔfan yir'u la o kɔfɛ il faut que gouvernement ni chauffeur ka sigi ka kuma parce que olu ye civil de tenitigiw ye u ni de bɛ ka to a la ni mun sara denbaya de b'i kɔ somɔgɔ de b'i la e kɔ bɛ kɛ cogo di fo gouvernement ka nin mesure bɛɛ ta président ye hakili sɔrɔ ani nin couche bɛɛ kumana ani chambre de commerce mɔgɔw kumana ani opérateurs kumana a taara douane na douaniers kumana ani chauffeurs kumana sigikafɔ kɔfɛ bɛn sɔrɔla ko dɔw la u hakilila tun bɛ kun na gouvernement sɔnn'o ma k'a ta ba la n'i y'a ye kunun ni kunnasuni yɛrɛ bɔra jabaraniw na k'a fɔ ni ala ka jɛ ye o alamisa nata n'o ye jeudi ye o ara an n'a ma ban a bɛ compter o b'a yira k'a fɔ système minnu donna wasa don fɔlɔ pour l'instant caman de bɛ yen mais pour le yɔrɔ tun bɛ yen n'u y'a janya fɔlɔ ni système tigiw nana ni système ye dɔw bɛ yen station dɔw bɛ Mali la système t'olu bolo dɔw yɛrɛ fana bɛ yen système de b'olu bolo station t'olu bolo u b'a d'u ka partenaire minnu ma nataw nana bonya an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye u b'a d'u ma grossiste de la n'u y'a d'u ma olu b'a feere détail la mɔgɔ min wari sɔrɔ détail la o t'a sɔrɔ grossiste la finalement système 100 bɛ ne bolo mais station 5 bɛ ne bolo ne bɛ n ka système garder de n bɛ to k'a bɔ 5 ka bila n yɛrɛ ka station na o temps kɔnɔ station wɛrɛw t'a sɔrɔ minnu jigi dalen bɛ système tigiw kan olu tɛ k'a sɔrɔ o y'a to station bɛrɛ ma feere kɛ aran bɛ station bɛ dayɛlɛ aran bɛ to yen État nana ala k'a fɔ o tɛ kɛta ye État de bɛ ka système sugɔte ka bɔ kɔkan na maa dɔw ye nin bɛ ka to a la an bɛ crise de kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de système tigiw y'a demandé o
essence tout y'a demandé de faire appliquer et t'as dit non d'autres c'est qu'à faire appliquer amiga ça sur le local là et t'as bien dit wari ko taxi doko impôt doko pour que demande non sur la fiala ben on a clair aussi quand on a ka fait moi ma gelala bien c'est ka soma moi gela chama le compte de étranger là ka comme kamino on a bisoro donc état orié ka sika faut que nous monte nous dans c'est ka de nous fait tout na autre ma di population là état son nom alhamdoulilah binia tangale si y a ni chama dona ni trace douanière là faut c'est nous et bien c'est dernier arano a dodo aussi ça il est pas du change au bout ce qui a fait bon là si na la gadje et ça sont très majorité fallait avoir le quartier là plus de 12 stations flash ça va c'est thérapie on fait bêti quartier on bêti commune on bêti maintenant on a vraiment fait chimie afana bêti rodma commune de dona on est un cap d'osoro faut le mieux c'est la brigade là on fait avec beaucoup murabu kata du là station chamane oluchira ou date ou la faut la venir c'est la cap donc station clé monde n'ate ga dans le nom fait abina ni NKP on fait au pour le monde après on fait le même on fanya kafo état basé de ke jamana don Allah kana beta de bulu jamana basigi beta de bulu woni crise nana état be jamana don ni prioriser beka parce que fanga bare la bo anga do fene ka fo ni fene dawara kamari crise dun daga nan karblan de sere ka jamana dafiri akabi munu me mara la bi o lo ka se ka ta u fem ko kono u fi anga so no session do ma jamana wora kunu mina mono aga se ko kono donc état yi jo la bien mala fo ka barka ko commencer ka sabati ok basi de Abdallah oni ni alkene meta e mambo o tengu ela ni jatem nga yo de fongo crise ndamne kana se fo si sama ere bolo mun ya to ni ko mena ka se fo niveau la mun la solution ma sera jona d'abord faut mo ka anga capacité de stockage yaro plan d'action ya fo ko be na do fara ka ni crise nana forcément capacité de stockage mbi ka doko on a 4 grands dépôts capacité de stockage munui. Le dépôt au NAP qui fait 16 millions de litres, le dépôt sanguin qui fait 14 millions de litres, le dépôt Star Oil qui fait 17,5 millions de litres et le dépôt de Caille qui fait 7 700 000 litres. Il y a cumulé que ça te donne à peu près 55 millions de litres. Et pour une consommation journalière au Mali d'un tout petit peu moins de 10 millions de litres par jour. Donc 55 millions de litres, ça ne peut tenir que 3-4 jours. Comprenez? Donc capacité de stockage ka doko. Deuxièmement, faut mo ka ajatemine ka adon fana ka fo a crise tuna ankan parce qu'on s'attendait pas à ce que nous le fait que l'autorité réfléchira ka fo ko carburant ka tiga wala pour que mouvement se ka doka chugomi an secrétaire ka fo ko le responsable se ka ke on te carburant sur ofana tasoro. Donc au Balnayan Sorodoni, on n'était pas préparé pour ça. Donc forcément, le gouvernement ou les autres vont mettre du temps pour pouvoir y réfléchir par rapport à ça. Vous comprenez? Donc, au Europe à la Kosovo, et que on attaqué le corridor principal de Bamako-Sénégal, Bamako-Dakar, ou attaqué la Kosovo, qui fait à peu près 52% du total des importations en carburant. Donc, la Côte d'Ivoire seule ne peut pas, le corridor Bamako-Abidjan seul ne peut pas, malgré que Afrique Kabo, au Tissé Kabo Mali Beta. Souvent les gens se disent, oui, c'est nous, à perte de vie, c'est nous, mais ce n'est pas pour le Bamako seulement. Il faut que les gens se le sachent. En situation Minapi, région d'Amadobi, Moulou Cité, jusqu'à présent, où Masso doit être à compte coûte. Région Ségou, c'est pareil, habitat les Dondon. Ni Fronta, 100, ou Talaka Sorola. Mopti, pareil, Kouchala, pareil, Banyangara, pareil, Nuro, pareil. Région Tchama, de Talaka Sorola. Donc, moi, quand je suis parce que c'est un tournoi de nous, mais ce n'est pas pour Bamako seulement. Les autorités ont à souci aussi de servir les autres régions. Donc, Fango Oro de Tchatimne, le seul corridor fonctionnel aujourd'hui, Bamako Abidjan ne peut pas suffire pour tout le Mali. Parce que ça ne fait que 35% du total des importations en carburant. Je salue sur les autorités nigériennes. L'autre jour, ils ont fait, pas plus tard qu'avant-hier, ils nous ont donné 82 citernes. 82 citernes à réception et requérant. Et au cas force de convoyer Fana Kabonyami, fou Bamako. Dans le cas de l'AIS, on les salue. Parce qu'effectivement, il faut que les gens qui ont domina. Asi mon cours, ni moi mi magara Niger à l'oubé magala.
donc on a douanier bi ka fan fana be gele akono ils nous ont fourni 82 citernes. Mais ça fait à peu près 5 millions de litres. Parce que citerne réglementaire, c'est 45 000 litres. C'est les normes. Voilà, une mois, c'est 45 000 litres. Il faut les avoir des citernes de 50 000 litres, de 60 000 litres, 80 000 litres. Mais une mois, cher à boire. La norme, c'est 45 000 litres. Vous comprenez? Donc, forcément, les facteurs où faire les nous quand binaire benali le long de Cabo ne beaucoup communiquer là. Ni a dem la commune de là, Canafoya, mais film sera là, c'est pas possible. J'ai vu ça de mes propres yeux. J'ai vu ça de mes propres yeux. Nous avons fait en commune 4. Aujourd'hui, ça sont savoir combien il y a des Keraouka. Mais pratiquement, il y a pour l'info, c'est que nos stations, on a 800 stations à Bamako. Nos stations ont la capacité de stockage de Mabon. Il faut me faire quoi. Vous comprenez? Alors sont les stations, il y a 45 000 litres de poté romnati. À part peut-être les grandes stations Total, Shell et Yara et fin ou nous c'est peut-être 45 000 litres voire 45 000 litres à dépoter. Sur station Tonou, il y a 45 000 litres de la station d'Oulou Waron Gonti. Parce que la capacité de stockage au problème de Fanabi. Donc nous à Banika Gelendoni tant que le corridor le plus important Bamako Dakar tant que c'est pas fonctionnel, Abidjan Sud ne peut pas suffire pour tous les Maliens. Ok. Basta Soumano, on est dans le clé au Tengu FNLA. Era bolo pour une menace à bi solution masro à Damnen Sanchez. Bon, il faut que solution masro, solution méga solo. Peut-être que à Maka Tragamoro, il y en a quoi c'est une solution méga solo, mais effectivement fort. Mesdames, Ramona Folo, maintenant, après la recommandation de la clé, nae Kounou, ministre de l'Industrie et du Commerce, ka Masala Mouké, ako crise d'amnénie biche, critère mundona, au Kachani, critère mundo Mali kono, Jenny, crise kadamne, donc chez professeur Loubabolo. Donc ça veut dire que déjà, Mika Moufo, solution Bekasso. Mais en cas de mou chatimne. Consommation de balaka fene balaka boya o balaka boya chodi ni ba ta yeni crise ka damne kebe ke mesara la mo joli de kuma fo ko force nga plein nga mobile la bibi kebe ke mesara la musa ka statistique do mumbo ma fo yeni crise ka damne anga ke kalo woro jati ko nala mo mu kebe ke mesara mo mu ta fo ko dimanche ta plein nga mobile la atete ma chale ma tete mo aka mais crise d'amener ça non psychologie parce que bébé faut ils sont à l'abri donc aucun mec ça va au dégouana peut-être il va sur à boire ça sont chamantés sont à plein que mais quand même maintenant justement maintenant donc aucun mec ça là au boire donc il va sur la passer la moana quand a faut bureau de bureau là au delà tout quand réguler parce que l'ubinani Barake opérateur de Roubaix ou capacité ma boyan c'est-à-dire que l'ubina ni quantité miobena mais comme beka soro au delà tout mesure d'omana quand faut compter mais 20 minutes mais 25 000 comme ça va au jasimne quand faut aller bien faire plein que ça sont doit faut en challenge mais wandani de frais ame waduru frais donc oui question folle ça même oui film ka ajo chamambe est-ce que réellement à taille ka faut compter nécessité ka mo be kaduna donc anya yi ka fo mo ya fo ko do beta essentiel ta tla ta boka fele o be fora ta lo ni teno na kuma de fola o de ato autorité yi présence d'esprit soro ka fo ko fili tant que ça stadi magique fili kana ke parce que ko ka fo ki bi ka station tajini to le mo be saka na saka ke ali ba maka chu be saka ta mobili piéger ka jo et rana non parce que mon chai mo ajatim nela ka foko semaine dogu flat mené mobili chama de la tibu de couper do ba do ngabo ka foko la na kuma na ke rana c'est normal hein? Parce que ni ba foko a ni essence dans la filibe ja mais ni benta jo flo le jour ni tajinana na se ka ran soro jona donc ni mbemi anga fo bibina ka fo ma préparer na à tunanka mais ne be mu fo capacité de réactivité école d'attrouver 2 semaines qu'on a là ne a jatim 2 semaines il m'a faut qu'on fait ay mu fo anga fama ou mo kala no do mo famille londo ou be réflexion ko be para que ni renseignement de ni a école d'attrouver parce qu'à l'époque où école d'atrouver mamina que la pas mais ni qui mali reçu ma ko circulation de la ba mo ko do faut mo ko me nyongo tata mais le doit être à la para là donc maintenant si ça non mo de kacha donc ça veut dire que solution mais l'utiliser installé là quand faut qu'ils be bon peu
a tɛ kɛ peut-être mɔgɔw sago la mais effort mun bɛ kɛ i b'o de jateminɛ o effort min bɛ fɔlɔ an b'a mɛn cogoya min na k'a fɔ ko citernes bɛ attaquer caman de bolo la sinon a tɛ kɛ yɛrɛ tuguni ale bɛ ka corridor mun fɔ k'a fɔ ko o corridor jɔra mais o opérateurs tɛna baara dabila parce que ko corridor jɔra u fana bɛ solution ɲini pour que u ka citernes kana parce que olu dahirimɛ de b'a la ni gɛlɛya bɛ corridor Dakar Bamako la mais n tɛ sigi k'a fɔ ti baara kɛ o mais réflexion kɛ pour que n tɛ n ka citernes la passer sira wɛrɛ fɛ o ye réflexe bɛ na bɛɛ la o bi bi na ni i ka moto banna i tɛ to so ko i tɛna baara la n'i bɛ taxi ɲini ka na mais ka o kan donc ça veut dire que o de y'a to bi bi na ne ye ministre ka statistique faamuya k'a fɔ ko citernes mun donna crise kɔnɔna la o ka ca ni citernes mun donna i ye ni crise ka kɛ parce que mɔgɔw y'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko caman bɛ olu diversifier dɔw yɛrɛ tun tɛ carburant la olu fɛnɛ nana don a la parce que k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ k'u bɛ jamana dɛmɛ donc o bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko effort dɔ bɛ ka kɛ maintenant nin bɛɛ la mun de bɛ se ka kɛ c'est que anw yɛrɛ hali bi changement de comportement i b'a ye jateminɛ sisan nɔ dɔw bɛ taa k'a fɔ k'u bɛ plein kɛ na station ka réglé min n tɛ tɛmɛ plein kan u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ non a ye plein kɛ donc u bɛ se ka na ni furuke donc mais caman y'a faamu donc n'i taara ni plein wari b'i kun n'a fɔra ko plein tɛ k'i kun i b'i ka wari nana ta i bɛ taa ka ci kɛ donc n'o kɛra i bɛ tila ka na tuguni ka na kɛ donc vraiment o de y'a to ne b'a fɔ bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don crise la donc n'a ye changement de comportement in kɛ ka éviter ni station ni taji tɛ station kɔnɔna la ka fil ninnu kɛ pour rien o bɛ caman bɔ parce que fil ninnu kɛli de b'a to mɔgɔw b'a se ka mɔgɔw jawuli k'a fɔ ko jamana bɛ ka gɛlɛya a kuma caman bɛ sinon dugu dɔ bɛ yen nɔ ne yɛrɛ ye video dɔ ye jumɛn dɔ bɛ na olu bɛ taji bɔ ale ko Mali la tɛ taji bɔ mais o jamana olu bɛ taji yɛrɛ bɔ taji bɛ b'olu fɛ yen nɔ a jamana dɔnnen don comme producteur de pétrole mais a b'an de kɛ o a kuma yɛrɛ la k'a fɔ ko plus de 3 mois olu b'o la donc mais komi anw fɛnɛ ta mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen hakilina wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛw la ka se ka mɔgɔw furuku u b'a kɔnɔ mais généralement Mali population faamuya an bɛɛ bɛ fo la. ok parce que Ismaël a b'a hakɛ to n ka kuma dɔ la kelen rapidement c'est à dire que a ka ministre ka kuma in to yen parce que le ministre n'a jamais donné de chiffres le ministre a dit statistique min b'a bolo mais il n'a pas donné de chiffres. Le bon sens aurait voulu que, à Kafouani, avant la crise, je donne un exemple, 100 citernes Bédou. Mais aujourd'hui, avec la crise, on a 200 citernes. Mais il n'a pas donné de chiffres. Deuxième bon sens, il y a une forme où il y a mais il y a plus de 50% des stations qui n'ont pas de carburant. Deuxièmement, les régions qui ne sont pas approvisionnées ou qui sont approvisionnées en compte-gouttes, ça s'explique par quoi? C'est une question de bon sens. D'accord. Mais Sabali, c'est ce que moi j'ai dit chaque fois, je permets, on ne rendrait pas service à nos autorités. Disons chaque fois la vérité à nos autorités, dans le respect dû à leur fonction, dans le respect dû à nos autorités. Ok, parce que Ismaël, on y a les mots au Tango et Fenela, donc on faut qu'on a un coin à Damien Sizanche, donc il est à la Adjana donné, qu'on a des solutions Bama sur la latin, donc on a une solution de Boraga Fossa, solution Megasola, et vous me sera folle. Oui, Wajou, nous avons un marala, Javana Mara et Ferrari, tout le monde a un dôme, ça la fière. Mais watra yatra maranga kumana na rebondi kumamna donc akumaro kan avant quoi ya o ko ministre ga chiffre ko parce que ne kuma me dro kuma ngara kasara de ne rebulu mais bien sûr parce que numa yabe une fois et kana ka korale muk tumedo akem tumedo tumefo maintenant si ça akem megado au fenebe fort en ce moment comparaison sur le kake bon nous ma faute donc à kuma na mukala temete vraiment boana na klima koswe mais on te go chaman do na de ko non allez sini abagado mais abagado to di organisation me to di abaga ji to di kuma be ni par exemple à knara wara do kam station do be munu dinga mabon o de ka chan koswe mali yera kono précisément capital yera kono no Bamako mais ta munu 45,000 litres au tête mais shell total non kan donc aka dogo koswe andu be dum na ko bi mele yera ka station ka chano olu am dum na ko bi ko fola mais na kofe ko problème baro ni lo chando obe anka fintikila ka o de fanfɛ parce que muna ni Mali sorota kalaje
a fanba bɛ bɔ Kayi de fɛ ka na Sénégal de fɛ ka na n'i dun bɛ Sénégal fɔ i bɛ Kayi sira de fɔ ka na donc depuis lawale DJ ni jɛma sira ko Kayi sira dilanni ko kuma o bɛ sen na waati dɔ la u y'a essayer ka goudron dali daminɛ ka sira dɔ labɛn cogo min na an ka mobilitigi minnu bɛ taa port la ka taa doni ta ka na ka bɔ Sénégal ka don donc kasara commencera ka se olu ma donc depuis yen ɲɛmɔgɔ tun mana k'a dɔn parce que jamana min bɛ guerre kɔnɔ e bɛ fɛn bɛɛ de jateminɛ ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ nin couche in bɛɛ la kelen kelen u y'u to la ka na usine jeniw daminɛ o bɛɛ tun mana k'an ka ɲɛmɔgɔ lasɔn ka dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ nalen parce que u bɛ kɛlɛ phase yɛlɛma sisan ka na don économie yɛrɛ de kɔnɔ sisan k'a étouffer o kɔnɔ donc ni usine ye jeni daminɛ matériel minnu bɛ ka sira dilan machine minnu bɛ ka sira dilan olu jeni daminɛ na ka mɔgɔ dɔw minɛli daminɛ otage la donc depuis yen kɛlɛ bolo dala kɛlɛ fɛrɛ changera u fɛ donc an ka autorité tun kana k'a dɔn ko nin don in ne tun bɛ se kɛrɛnkɛrɛnya la ko in daminɛ depuis mɛra fa fɛ o tɛ a daminɛ ka kuma daminɛ na donc a commencé ka jigin ka na se fo Bandiagara fa ma olu yɛrɛ sɛgɛnna la kosɛbɛ donc depuis ya tun kana k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in mina an b'a kunbɛn cogo di parce que ne bɛ se ka ko in bila munna jumɛn kɔnɔ sanction tabaliya de bɛ an ka jamana in fɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ kari ni mɔgɔ dɔ bilala place dɔ la ni tiɲɛni kɛra a la a ka gɛrɛ an ka autorités ma sanction ka se ka ta o tigilamɔgɔ kama k'o kɛ exemple ya ɲɔgɔnna wɛrɛ kana répéter tuguni donc usine jeniw nana daminɛ k'o kɛ région fo ka bɔ région dɔ la ka na région dɔ la donc nin ko in a ma bari ne la maintenant mun nana kɛ a nana fɔ sisan comme station minnu bɛ togodaw la mɔgɔ dɔw bɛ taa bidon ta bidon 100 bidon 80 a tɛ dɔn bidon min bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn donc est ce que bidon ninnu tɛ ka taa minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ anw kun les bandits armés est ce que bidon tɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ olu tɛgɛ kɔnɔ wa o tuma an ka fɛɛrɛ kɛ sisan togodaw la station minnu bɛ yen n'i bɛ taa bidon ta i kana tɛmɛ 10 20 ɲɔgɔnna kan ko in nana daminɛ ten nin donc fo ka n'a kɛ sisan donc les bandits armés u ka mɔgɔ dɔw nana bɔ ne t'olu tɔgɔ fɔ ka importance d'u la ka na bɔlɔlɔsiraw kan ka menaces daminɛ donc k'a yira k'a fɔ an bɛ ka an ka autorité bɛ ka an balima minnu bɛ togoda la k'olu jɛ carburant na u dun ye maliyɛnw de ye maliyɛn ma fisa ni maliyɛn donc n'o don olu fana bɛ fɛɛrɛ tigɛ donc an si tɛ carburant sɔrɔ donc citerne jeni fana nana da don fo ka na gɛrɛ an na donc crise problème nana yen donc an bɛ nin bɛɛ bila munna jumɛn kɔnɔ nin bɛɛ bɛ bila hali bi an ka autorité ka wuli ka jɔ u k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an bɛ guerre de la couche bɛɛ bɛ se ka toucher an bɛ carburant na bi a bɛ se ka na o dɔwɛrɛ bɛ se ka na o parce que munna transporteur minnu bɛ yen n'olu ta don n'u ta ka na donc i bɛ taa ye k'a fɔ n'u ma fɛɛrɛ sɔrɔ nin na u bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ bolo da quoi n'u sigilen tɛ o minnu bɛ bandits armés minnu bɛ kɛlɛ la na u sigilen tɛ o diɲɛ don de stratégie kura de b'u bolo wa an k'a dɔn fana k'a fɔ ko partenaire de b'u bolo partenaire minnu fana ka girin modèle b'u bolo u b'a kɛlɛ kɛ ni drone ye o u y'a bɔ min mɔgɔ minnu bɛ kungo kɔnɔ u ye drone bɔ min parce que mɔgɔ dɔw de sɔrɔla minnu y'a jira Tezawatani kɛlɛ la n'o ye Ukraine ye n b'o olu ta o tɔgɔ ma k'a jira k'a fɔ Russie bɛ ka jamana o jamana dɛmɛ donc olu b'a essayer ka na o intérêt ko na o menacer donc en ce moment o fana terrain mɔgɔ de bolo minnu fana ka girin an y'a ye moto carburant crise nana moto électrique u y'o yira an na o ye caman fana y'o bolo bandits armés minnu bɛ kungo kɔnɔ an y'o ye yɛrɛ wa o yɛrɛ fana confirmera o fana moto électrique o sera ka don fo ka taa o di olu ma cogo di u y'o sɔrɔ cogo di or waati dɔ la tun bɛ ka feere an ka sugu kɔnɔna la mais a tilala ka na dɛsɛ sugu kɔnɔ a tɛ ye yɛrɛ donc o waati kelen fana ninnu bɛ ka commencer k'a bɔ k'a jira k'a fɔ k'a b'olu bolo donc o b'a jira k'a fɔ kɛlɛ phase ka ca u bolo u sigilen tɛ an mana c'est-à-dire an b'an sigi de fo tiɲɛni ka na don ka sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ a kunbɛn mais alors que n'an ko k'an b'o kunbɛn olu bɛ tila ka bɔ ni stratégie kura ye tuguni donc an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di a ma nɔgɔn bon donc ka kuma lasurunya minnu fana bɛ yen ale ko ale ma k'ale y'a kuma mɛn mais aw y'a ye an bɛ solution fɔ an ka autorité ye a ko mɔgɔ dɔw bɛ ka essence bɔ ko ka taa feere u bɛ taa fili minɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'u ka mobili bilalen to ka taa an bɛ mun fɔ an ka autorité ye jamana in bɛ kɛlɛ la kɛlɛ tɛ taa ni wari tɛ donc wari u bɛ se ka wari sɔrɔ teliya cogo min na u ka maa minnu ka baara
ye vient contrôler ni visite technique ye mobile la ni carburant bi ta mobile la o kana jemolu ni pièce da fale do carburant ga doluma avec les kono o flana asa se ko ke solution ya o solution ni ko fait la solution donc maintenant ka kuma kono ka fo vraiment ko yi alibi donc on fera à communication ka mo la sensibiliser à la mais ñemogo fane ka don ko une sécurité de boulot on va essayer quand nous comme ko kele mais en fane ka blanc ko na stratégie de boulot ou la ma boulot ka cha donc depuis la waloni ka isra machine yo jeni damene an ngana ka do ko ni beke c'est un kele jena ka fla jeni ka sama jeni donc kana fo be ngana fo kana sa kuchala donc on ngana ka sikina ka donc a fo ko ni crise kami do akonna la donc akuna bok ma kono peu akunara dépôt kan am se ka fo bi dépôt ça va de ka bara rek ko so parce que kaita erete barala no on a pour ni starwall ni sanké donc aye au chiffre faut effectivement ni la au le chiffre de b donc au ka do ko so aka ka angala je anga do fara aka parce que ateta war fene ko parce que ngani ni ya crise c'est mon expérience di fama quoi expérience ba de fama ba de en jamana do referema même opérateur mu fele be pétrole barala aya do lu fene ma ka donc à fort les temps au fene ka to elema do ka se la fara ou ka dinga dunya kan profondeur kan to ma se la carburant ba soro parce que 45 minutes ni re fo ni station ta temps il ta station fla de sekota to mu be lu cité sekota donc lu fene be problème parce que no dili damne do a fo ka bana no dili damne do a fo ka bana donc a ka gele anga se ka bo crise ko non to la mais timna jare ba to ami ba ko non ok on fait même na ifan fait malien belu klubila benye bila tieno gelea ida bora café mais jusqu'à présent bébé reninga ni fili jambe jusqu'à aujourd'hui même inato mado fili jambe kumbe mais am se ka bon ni kono chugo di omti bogele nya fi nga kuma damne la autre tout te taji fere ou te don taji moi le rebe donay o le ba fere par exemple ça ni taji be ni tika do o foti be bi autre tout ka abe deuxième la barrière bi taji be ga do o ma attaquer autre tout ka barawdi ko supporter ko mando be mo ya na be nale ni sa tout le ka fere o la di do ma jamana sigi le kaka barabe ka teni autre tout time là kala do wa be ga do fera la barkala ni ma ron 2 semaines oui ni ma ron famo e ya ira sisa kenega premier tara pétrole là il y a fuma aller tara kata munu nyini munu atara kunnu la non tara la ni opérateur kuma ni joyon kuma na mun ya to système mun jolo mais nous tika c'est à temps réel na fuma kuma damena kuma temen mo keleme malla système keme fla ta feka do ale ka station ndururi ale ba ka station de prioriser pendant la fida ka station ma ale be no double leçon mais na la di mo wara ma ale ba faire ma guru site la ale yo jurure na faire la wari be dama ale ka perdre la ale ba mara ka re ka station ma wala ndo bana do mena par exemple station bodo ba ga munu fo système tout bolo o ba kan opérateur bodo fait no opérateur bodo ma so ngadu manu mais système do lenu on va se retrouver ga faire donc o teta ka foti o foti ba re ka anga nyina wala mais musique ko anga be na fo manga ngatu no la mais de mana boto ko la c'est très important o rata eta oublier ça na sera depuis là on a terminé 24 heures abi opérateur obligé ça si c'est une donne clé au cas du partenaire au cas ça fait donc ça si moi j'ai bien compris il y avait quelque chose qui était caché envers les opérateurs économiques si on va opérateur ka jogo kala be jogo ke o jogo ko yet nore ale ba re ko ale be waru so ale ngoro la ale te jamana ale re donc ni sidani nana ale ka bofo le ale ka station ka firi wala le kunu kun soro mais ni na dema e ka fere ne ba dema bruce de law e ba fere guitar yinga ko e ta dugo fete faraka donc ko le ba dema mais ni ma dema ba fere to ko donc ni ya kuma famu ta aw ko sisa ni nana naye ni ya citerne donc ne be delika di munu ma drome tanduru ka fere sisa donc sisa ni abe fere ne la station ne ba fere mo passer be ga fere détaillé mais ni ya fere ma tanduru fo ta fere mo station e ba duru maka e ba dire la station parce que 24 heures ba ama
ma to la tɛ ban o la i ka taa quoi i bɛ nɔri o la que ne b'a ne tan duuru tɔnɔ min sɔrɔ donc a bɛ kɛ 20 de ye a bɛ kɛ 20 ye maintenant ne bɛ n ta dɔn an yɛrɛ ta ma kɔnɔ kɔrɔlen nana cɛman ye ni ne m'a di tɔw ma a bɛ gala ne bolo ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw deli de station tigiw deli u k'an ta san maintenant crise de bɛ yen ne de système bɛ ne de bolo bon ne bɛ n ka station de prioriser maintenant état n'u kumana fɛnkɛlikɛla ko la ministre bɔra k'o de ɲɛfɔ n'ala sɔnna an b'an jigi cɛ o nɔgɔya bɛ kɛ ko la mais un yɛrɛ la parce que u bɛna sɔn k'a répartir avec les autres stations o bɛna ni lafiya ye fɔlɔ ye filanan ye min ye f'an k'a dɔn k'a fɔ ko in gɛlɛyaba yɔrɔ fɛnɛ anw population ye cogo di voilà crise bɛ yen o ye tiɲɛ ye mais bi n'i taara kalan na ye mɔgɔ min bɛ ka taa ta k'a bɔ a nombre dɔnnen don mɔgɔ min bɛ ka taa mobili ta parking na ka na jɔyɔrɔ na c'est trop mɔgɔ min bɛ ka taa mobili kɔrɔ ta garage la k'a bɔ o de ka ca. n m'o fɔ mobili ta parking na cogo parking ni mobili minnu bɛ Bamakɔ yan n'u bɛ ka feere olu bɛɛ fɔlen bɛ taji la bi u t'olu bɛɛ jɔyɔrɔ na k'u ta parce que a kɛra marché noir ye. mais est-ce que c'est pas normal. n bɛnalen c'est pas normal an bɛ crise kɔnɔ bɛɛ kan k'i ka i bɛ mun jeni i kan ka don de ma ne man ka taa e ta ta u ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta ta ne b'olu de tɔɔrɔ olu t'a sɔrɔ. mais mamiri tɛ feere la wa. ayi a jɔlen don. oui mais a ba tɛ feere la. u bɛ taa san n'u y'a san u b'a bɔ de o ka kɛ bitɔn kɔnɔ ka taa feere parce que état ko bitɔn tɛ di la i y'a système yan mobili kɔrɔ de la bɛ pousser bɛɛ n'a ara la ka na jɔ ka taji k'a kɔnɔ k'a bɔ ka taa feere. Non, Bakar, si moi j'ai bien compris, moi j'ai la meilleure mina, c'est-à-dire cuisine quoi. Il y a pour ça, état noté. Il y a pour population. Donc en population. Non, en noté. Cuisine non. On dirait mieux nous le fond. Population elle est à essayer de faire un follow. Belle mais tata piton là. Moi qui n'avais pas de piton sur le moule du mois tamé. État dans la état fond où il y a une crise du gars. État piton interdit. Pour les gars sur le piton là, c'est la autorisation il y a une DNCC là. Oui, mais est-ce que ceux qui envoient le pétrole là, est-ce que Okuma a droit à Nyekawa? C'est-à-dire que le pétrole est en malheur, si tu es tout. Puisque est-ce que Chama peut mettre un douane fait bien pour tout. On va te mettre un douane, on va te mettre un douane fait tout le monde. On lui douane mon rebado. On va te ministre go follow. Parce que alors comment la donner là parce que moi je déclarer du douane là. N'a pas de mal là. À la cuisine qu'on nous déclarer là de mal là. On le cas tient pour nous me déclarer. Merci. Nous on a pas famille moi allez bi cuisine bien. Voilà. Alors qu'on fait le fio. On est sem tout hier. Est-ce que a livré ça sur ma nième. Donc c'est quoi à crise pas mal au lieu de faire avec. Au lieu de pas mal. Au lieu de mouna. Nous quand c'est de benali. N'avait dîné. Au lieu de tout là. Donne-moi de ma donner. État de où. Mais alors barga état de gasso OK. Si c'est nous gars tenait bi. Il y a plus de 15 jours. Avec gars tenait gars dombi qu'on va m'attaquer. Du matin mon si c'est nous m'a dîné. Pour l'instant, on est demain. On a la délai à la continuité. Donc dans la bête tenait. On est à barrer. On a bête tenait bien m'a dit au loup. État c'est état de station fa ko loro de famille ani munu meta ta bitona ali munu mata muto taxi ni fen na be ba ta ka bori maintenant mesure d'accompagnement na ta fa na fa ka obligé mo lutuku ka mo li bi bulu ita station na ni vientine assurance contrôle ça il va rendre bon cinéma on va la regarder d'accord il y a pas de problème Abdallah c'est vrai que kuma chama fora mais il est maso yoro chamana ne maso ko de femme pourquoi et ko bon ministre à nombre de dit il y a format qu'est-ce qui te fait dire ça et Bogele à un certain niveau quand tu t'exprimes quand il réserve de là quoi surtout pour des déclarations comme ça qui peuvent te compromettre donne les chiffres et à faux français quand tu t'adresses à la population c'est que fin de faux moi c'est qu'à former tout bien formé en période de crise là parce que souvent on est en train de résumer le problème de carburant particulier au niveau là quoi c'est plus difficile que tout ça. Vous comprenez? On a à peu près une quinzaine de mines d'or, on a à peu près 1200 industries. L'EDM seul ça fait 1 300 000 litres par jour. EDM combien? EDM seulement 1 300 000 litres par jour. Donc si ça ça avec des citernes de à peu près. Bon, il va dire par 45 000, il va nombre sur ma divisé. Il y a famille. Ça va après 1 300 000 litres par jour. 15 000 d'or, 1200 industries. Mais moi, je vais carburant pour l'homme qui véhicule particulier ça va au-delà de tout ça. Je vous ai dit, le carburant est stratégique, le carburant est transversal à tous les secteurs. Secteur thème Mali, là, domaine thème, le carburant. Il y a famille. Donc, après l'interruption de l'ex principal Dakar Bamako, Nico Orelako
Abidjan seulement, il y a le Niger, oui, à Dama gratuitement. Combien de d'eau au Kachaka Teme Korolinka? C'est une question de bon sens, c'est familier. Ouais, mais 82 à Fossan, 82 citernes, Niger Radio. Avec les je le dis, nous, on a pour quoi? Nous, on va faire 82. Ça fait 5 millions de litres. Oui, même il y a de l'énergie, il y a de l'énergie, ça fait seulement 6 jours pour l'aider. Ça fait 6 jours pour l'aider. C'est dit, 82 citernes à Dira, donc Betamigo Kibo au 82 citernes. Ania dit énergie, qui est au droit à Baïba. C'est que c'est là. Il y a un famille. Donc, on a une famille là. On a carburant pour résumer, car il y a un fil de wara problème bana. Les particuliers, carburant, on a carburant là. Parce que le pays même vide, ça dépend de ça. Vous prenez les recettes douanières. À peu près, la douane seulement, le bureau du pétrole, ça vous fait à peu près 40% des recettes de la douane. 40%. 40% au niveau du bureau du pétrole là. Donc forcément, c'est vrai, au concours de la prévision atteint, et ça c'est clair, au prévision atteint pour 2025, sur une prévision de 235 milliards assis au bureau du pétrole, on a pu atteindre 238 milliards. Ça m'a bafoué. Et ça, c'est dans tous les domaines. Non, assigné au bureau du pétrole. 235 milliards au bureau du pétrole. Voilà. À fois qu'on a mis 100 euros. 235 milliards. Ils sont aujourd'hui à 238 milliards. Donc, ça veut dire au Temenaka. Au Temenaka. Non, il faut ça, c'est chaque année. Les prévisions, les réalisations dépassent toujours les prévisions aux impôts et à la douane. Les impôts et la douane, ça fait les 5 dernières années, les prévisions dépassent toujours, les réalisations dépassent toujours les prévisions. Donc, et la preuve, cette année, pour la première fois, le Mali a élaboré un budget de 3 000 milliards en réel. Déficit est là. Le déficit, on est à 3 600 milliards de francs CFA. Chaque fois, le déficit de Falala, on est à 3 000 milliards. Mais on a un budget réel aujourd'hui de 3 000 milliards sans le déficit. Déficit Falala, le budget va voter pour mais le déficit Falala, ça va faire 3 500 milliards. Chapeau. Ça veut dire que Barabara Kakelao. Et ça, en période de crise, on a pu le faire. Voilà. En période de crise, on a pu le faire. Il y a famille. Quand vous barrez mais l'effort de développement, c'est sapé par l'insécurité. Mais nous, nous avons blessé. Nous avons que OMT là, à date de la café. Mais c'est au crise. Premier site à bureau du pétrole là. C'est que nous avons carom don. C'est que fin de l'autre monde doit nous, au Nyamaïra en quoi. Non, réunion du comité interministériel de gestion de la catastrophe et de crise. Oui, insuffisance de relever qu'il faut passer les opérateurs pétroliers au commission. Moi, je dirais qu'il faut aucun problème, c'est une procédure du gouvernement. Parce que c'est pour essayer rendu à la fois à l'UNAP et au bureau du pétrole. Pour aboutir par la signature de la convention entre les deux grands opérateurs pétroliers et le ministère de l'économie et des finances et le ministère de l'industrie et du commerce. Ou la convention pour que ça fin du mois parce que tu as le 2 octobre par exemple au faciliter comme accord au déclaration que au tout cas faire mais bureau chef va fouiller entre le 25 et le 30 octobre. Donc, faciliter comme boulot. Mais si ça, l'État aussi a besoin d'argent. L'État coûte 5 ans. Parce qu'on fait une forme de fourni, qu'on escorte Canano. Il y a encore des donnements qui a encore ça, encore fait. Mais au bénéfice de 600. Donc, je crois que c'est moi, j'ai bien compris. Donc, si tu as un mot, ça m'a coûté de douane. Mais faciliter de roulement accordé. Je l'ai dit au mois d'octobre. Parce que chaque mois, il s'est dit que la douane n'a oublié un peu là. Avoir fait par rapport à la opposition atteint. Par exemple, à 200 milliards de il faut déclarer. Bon, maintenant, il faut dire que l'État ferré. Avoir déclaration à l'État ferré. Mais si c'est peut-être 5 milliards, un minimum 5, chef du bureau va faire un minimum 5 milliards entre les 25 et les 30. Pour que je puisse atteindre mes objectifs. Atika pétrole il y a fait domaine libéral. Marchandise à beaucoup belle. Je vais contrôler le bureau, la douane. Quand j'étais au contrôle, écoute-moi, quand j'étais au contrôle, j'ai eu à contrôler la douane.
Par 2 fois, j'ai eu à contrôler la douane. À l'époque, c'est Samba Diallo qui était le directeur de la douane. Donc, à faciliter, à accorder, oui. Forcément, c'est à savoir dire. Mais souvent, le chef de bureau d'un bureau aussi, il est à faire un objectif de atteindre. Ma facilité d'accorder à ce objectif. Donc, on va y aller à opérateur ou Djenana et donc avec Nassis Andro. Voilà. On va sur place. Et effort que bureau de pétrole 24 heures sur 24. Quand là, en moins de 24 ou 3 jours, une fois, avec Nassis Andro, on peut poser le bébé en 24 heures. Mais il faut qu'on voit ça. Sur place. Sur place. C'est ça. Mais nous, on a bon évidemment, on a système enlevé, qu'à ce qu'à quoi, au choix au boulot, à quand tu as eu l'État fait de beaux décider. Et l'État fait aussi le suivi. Quand tu as eu est-ce que tu as eu l'État s'est beaucoup impliqué, l'État est assez bon, il faut faire par rapport au prix à la pompe là. Ça n'a pas changé. Je crois. On salue l'État pour ça. Mais il faut voir que les femmes, le prix à la pomme ne dépend pas uniquement de l'État. État de subvention, c'est vrai, mais le prix à la pomme généralement, État de subvention, tant que le cours international du baril du pétrole n'a pas augmenté, ça va augmenter à la pompe. Maintenant, diminuera, même malgré la subvention, ça diminue aussi à la pompe. Donc, on est tributaire du cours international du baril du pétrole. Malgré la subvention, on est tributaire de ça. Allez, si le cours international du baril du pétrole augmente, Mali doit faire à la pompe. Mali doit faire à la pompe. Et c'est pour cela, généralement, on va communiquer au chaque fois, à partir des horaires, essentiel ben prina à partir des horaires gasoil ben prina maram fa dala en sous région da fa jamana en fa le cas essentiel ni ou tate kele on dirait en tas on la meta ta rom on fait subvention euro de l'état subventionné il y a vraiment après ça faut par exemple sur chaque litre mais djeno ko Mali est à forêt, surtout le gouvernement, transition intérêt. Le gouvernement du Mali a que de telle sorte que Mali a même perdu en termes de recettes par an, ça va à peu près dans les 400 milliards. Pétrole, carburant, ça c'est dans tous les secteurs. Parce que Mali subvention que pour que un pouvoir d'achat ça permet de faire un ça. L'État malien est à saluer et ça depuis Alpha Fobo. Allez, Moussa Tarokatana comme parce que nous sommes un pays continental, nous avons 104 fins de la procédure de Béké, avec la situation, parce qu'on a pouvoir d'achat bon. Et c'est budget fin de pas de quoi. Jusqu'à 4, sauf erreur de ma part, jusqu'à 400 milliards, et ça sur tous les produits, et budget quoi ça. D'accord. Simano, nous n'avons pas fait, comme aller à Fatoum là, mais nous avons d'abord Banaroma, parce que c'est que le métier qui est dans le domaine. Mais, moi, les 82 citernes, on a déjà capté que le Wara Luke. Mon frère, donc nous beaucoup citernes qui mettent dura bon quoi joli donc nous va faire qu'à ça vrai à dans une semaine et puis ça de bon et boucler de ka Madjabi ma fo bena c'est ça bena c'est ça on dit Abdallah chiffre dit pour que ka contredit ah bon ka contredit pourquoi avec la faute à quoi au bureau de pétrole bi on est le 23 novembre oui ça m'a pas fallu à quoi nous réalisera l'objectif là c'est 235 milliards qui était prévu mais on est à 238 milliards ça veut dire que 3 milliards c'est maintenant amassé ça m'a fallu est-ce que doit faire la droit de douane non 3 milliards il n'en a toujours dit excellent ça veut dire excellent doit faire la mais novembre de l'année chiffre au cas où le 31 décembre de le 31 décembre, normalement, aux prévisions, en cas de donne de pétrole fait. Là, sera le 31 décembre 2025. Au moins, en cas de 235 milliards seront. Mais le 24 novembre, la ministre de Koumana, oui, le 21 novembre, on sera en 238 milliards. L'objectif dépassera. Donc, quand il y a la carte, les gars, il est contredit. Le ministre marque fort, chiffre fort. Chiffre fort, chiffre bleu. On a pas un fort. C'est carrément nous donnons une crise nous de la crise qu'on a là au mois d'où il y a une crise parce qu'il y a des chiffres forts le ministre m'a chiffre fort avec des chiffres forts plateau donc maintenant on a des chiffres c'est pour cela il est toujours bien ni autour de tout kumana ou be kumani dalwate ou be kuma ou conseiller du boulot donc c'est pour dire que même moi personnellement ayi jɔyɔrɔ ba kɛ a tɛ kuma kunfɛ n'a y'a kumana a ye jɔyɔrɔ kɛ ka tɛmɛ ale bɛ ka mun fɔ ko bon sens
bon ça c'est maraki la chuko allez joro mun ko tsaka blaka de chiffre mun fo ko mun sera contredit allez flek à contredit là oui qu'il est frère mina mun fo tu vas répondre mina mun fo et fili problème mi ko de fo fili ni ame mu jama ba mu fo aram ni ayi abe mo jakeli o ibe jabe tika ka fo ko ni asu parce que a chemai mɔgɔw ye an ka jamana jugu caman de y'o ta k'o yira u b'o de yira bɔlɔsɔra wa ka mɔgɔw fɔ jamana bɛna bin jamana bɛna fɛ ka kɛ i b'a fɔ foyi tɛ i b'a fɔ mali yɛrɛ bɛna jɔ. Sumano cɛ kuma tigɛ o yɔrɔ la kɛ i bɛ ne bilasira yɔrɔ la ni fili ba min o tɛ esansi ɲini na de ya. ayisa e bɛ ne ka kuma faamuya o mɛ esansi ɲini o n'a fɛ o tɛ esansi ɲini na mɛ mɔgɔ joli ta ye k'a fɔ k'a bɛna a ka bizinesi kɛ. mais écoute o ye kelen fila. fili caman ma bɔ a la parce que furugu de tun don n ye mun fɔ transporteur kɔmɔ tun bɛ na kamiyɔnbaw tun bɛ na particulier tun na mototigiw bɛ na ka taa tigiw bɛɛ bɛ na n'o bɛɛ nana don fili kelen na station kelen na mais i bɛ taa fili kɛ fo a bɛ kɛ fili jɛni ye kɛ. bi sɔgɔmada na ne bɛ yɔrɔ quartier min na fili tun bɛ yen dɛ. mais fili ne b'a f'i ɲɛna e bɛna fili kɛ cogo o cogo mais est ce que i tun bɛ 500 ni tun bɛ a mana kɛ cogo o cogo est ce que i tun bɛ 500 véhicules compter bien bɛ 500 véhicules compter. dimanche fɔlɔ minnu bɔra k'a la i tun b'a ye fo a bɛ munumunu kɛ parce que o de ye mɔgɔw jakali o de y'a to bɛɛ ka comportement nana ka kɛ i b'a fɔ n'i ye opportunité sɔrɔ ka taa station na n bɛ plein kɛ o plein o fana ye dɔ fara consommation kan parce que a bɛ ɲinɛ mun kɔ ale bɛ ka capacité minnu fɔ ça la ne yɛrɛ Sumano personnellement ni ne ka capacité tun bɛ 10 000 francs ta n bɛna san n bɛ 10 000 francs carburant ta n bɛ mobili boli ni rouge bɔra n bɛna 10 000 francs n'a k'a la. ni ne bɔra o la ka na kɛ chaque fois n taara station na n bɛ plein a la ne ka comportement ma falen dans le sens quoi augmentation de terre. mais le comportement là ça veut dire quoi comportement i ka en fait ni ko i ka comportement bukele bamanankan de don bamanankan min don ni ne bɛ semaine kɔnɔna la ni ne bɛ carburant ta siɲɛ fila a siɲɛ fila o fila la ni n taara n bɛ 2000 de ta ka kɛ ni ye 2000 ta n bɛ tile 3 kɛ tile 3 nan n bɛna tuguni n bɛ 2000 kɛ donc o ye 4000 ye semaine kɔnɔna la maintenant n bɔra o la n nana kɛ plein ye 1000 ye n ma fɔ dɔ fara consommation kan. mais n'a semaine non c'est quoi ça a fait crise kɔnɔna la donc i ye dɔ de fara i bɔra 1000 na i bɛ se 1000 de la o parce que i b'a fɔ de n'i ma plein kɛ kun sisan n'i y'a banna n bɛ pigela sɔrɔ ka yɔrɔ ta quoi voilà il faut que mɔgɔw k'o de intégrer o de y'a to a fɔra ko changement de comportement kɛra dans le sens où i ye dɔ fara i ka taji consommation kan. mais e ka changer comportement o ye ka fɛ ani tɔ m'o mun c'est pas la même chose. Aïssa e m'a fɔ oui mais i bɛ se ka voilà parce que ne tɛ n t'a don usine ta la n tɛ n t'a don la ne n t'a don anw population de la ne yɛrɛ b'a ta yɛrɛ ma le dimanche sini bɛ baara daminɛ lundi bon n y'a ye bi n ka carburant bɛ to ka dɔgɔ n bɛ taa station na n bɛ 2000 ta crise tɛ yen nɔ n bɛ tile kelen tile fila kɛ mercredi tuguni n ka wulusi bɛ mɛ n bɛ taa jɔ station na n bɛ 2000 ta o ye 1000 semaine kɔnɔ la o tɛ yan o bɛ dimanche kɛ mais bi lundi n y'a ye n b'a fɔ e carburant kɛra bɛ jɔ n ka taa plein ka 1000 lundi ni lundi mardi kɛ n'i y'a mɛn ko carburant n bɛ taa da la fa tuguni donc n ka capacité bɛ caya de n ka capacité tali consommation a bɛ caya de parce que n b'a fɔ ne yɛrɛ bila à l'abri jusqu'à ce que n bɛ réserve kɛ dɔw yɛrɛ tun bɛ taa essence ta k'a bila so k'u b'a stocker o de ma kasara lase mɔgɔw m'o ye k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ wulila station bɛɛ fana o communication bɛɛ kɛra k'a fɔ ko ka stockage dabila donc maintenant n bɛ min fɔ ni crise ye mun ye OMT ye mun fɔ n b'a ka consommation di la bɛɛ de jɔyɔrɔ b'a la changement de comportement en population opérateur économique u bɛ fo parce que u tun bɛ se k'u ban kasara donna minnu ko m'u bangana ni carburant hali sini u bɛ ka na u bɛ ka continuer ka na n'a ye citerne bɔlaw bɛ fo parce que malgré que kasara dɔw donna dɔw kun u bɛ continuer ka na état bɛ fo n b'a fɔ hali sini état kan ka fo parce que le prix à la pompe a ma falen n'i ye i mana taa Mali fan bɛɛ que ça soit Bamako que ça soit Ségou que ça soit Kidal le prix de l'essence là le prix du carburant a monté ye kelen fan bɛɛ o ye o tɛ k'a fɔ ko pompe ko a ma falen fɛn na dɛ o ye effort de état y'o kɛ parce que n'u nana kalan n'a ye ni i ka prix de l'essence ni dɔ farala kan dɔrɔn i bɛ sanctionner sanction datugura minnu bɛ sanction t'u bolo essence t'u bolo taji t'u bolo k'u ban k'a feere sanction binna dɔw kan donc an ka mun fɔ k'a fɔ ko kana kuma dabiri k'a fɔ ko non o
au prix de pour côté forêt dans état où t'es tient. Mais moi, la question que moi je voulais te poser, Smalo, si ça, lui, il a donné le chiffre. Mais toi, comment tu dirais, il m'a ouatim là, toi, tu as parlé que bon, ministre, comment faire. Mais à chiffre nous dit, toi, tu étais au courant de ce chiffre là. Mais allez, ma communication, ma chiffre, mais comment belle de fois. Allez, ma bonne chiffre, allez, avec mes chiffres. Il y a un fonds ministre qui a maniota, parce que n'est pas d'autre comment qu'on fait. Allez, quand un chiffre, allez, ma bonne chiffre, allez, ma bonne chiffre. I don't know. Bon, ne pas que c'est des choses avant que je ne know. Bon, ne pas les affaires comme de pétrole à objectif ou quand 31 décembre là vous dépassez là-bas. Au dépassé là tout dit. Il y a une question posée qu'on a deux fois la donner dans le cas. Pétrole même c'est qu'à foka que toi et partage de donner qu'on doit faire la pétrole là. Au 3 milliards de bonami. D'accord. Ça veut dire qu'il y a plus de carburant. OK. D'accord. Tu vas revenir. Moi vraiment dis moi. Vas-y. Il y a une question posée dans l'OMT là, il y a la cana fena. Soumano là, ben n'a pas d'affaire. Ah donc mais t'as remis la kumata. Ah voilà. Wa o kumata ora dora tere. Sigade tombé en autorité oni mogomulu minani essentiel. On va faire trop là pour le combattre. Voilà. Parce que à tiens mais galoto là parce que aya ka fo si termine de bora kulu kumana ta sira mun na kulu siraje. Ou follow. Ni ma fili plateau kelenga. Muni ma fili muni minani essentiel. Onu ka chauffeur ni wache GPS ni wache. Moi mais moi ni état rafina fait état fena ka GPS que si termine ni wache ala se contrôle. Il y a foi oui. Ni ma fili à ministre ministre de l'intérieur. Aya ira ka fo ministre de l'intérieur Daoud voilà sécurité merci OMT. Donc on a frère donc je pense que c'est que Sternu Bella depuis 8 ans taji taro kado Mali kono kana c'est faux douane avec clair à douane na ta station munda au kasika donc va ira ka fo douter de tout c'est que Sternu akem kumena ga doni taji o siga kumala ada ku doni tenere bolo o de na ni siga ni contrôle ba nye kacho. Donc à ce moment là on a comment chiffre là qu'a fait que Philippe a chiffre là vraiment a ramené chiffre là non le reco béo parce que déjà ni siga be il y a question là mais sur est-ce que mon bec de là mais je pense que comment kumina ataro walma comme si termine de bokare kono ko kana ta sira do fa o de atra sira ora fait donc ba ira ka fo ici vers le temps c'est que donc te de doit nous donc contrôle le la ka jo donc on sait que faire ça ou une analyse personnelle si termine Nyami tari dewara 600 crise kono parce que contrôle la ka job nyami dewara 600 donc contrôle la ka job 600 autorité fere o de gara sababu sa be sera ka fara soroka c'est si termine bedu akem kubira do folo o ake kele ba ka do au contraire am sa fo do ra bora la parce que si dan chama jenna donc mon jenna wara placera. Ah mais non, donc on va la faire chiffre quoi galota là mais contrôler barga boanade ka se ka dobo et virgule là le résultat flani donc le 235 milliards qu'on va rentrer faut 232 voilà bon reflet dépassé parce que le dobo va faire contrôle quand il y a c'est décembre ma après femme nous comment tient bon maintenant quand la question là 600 solution. Oui, solution, est-ce que c'est la solution? Solution, d'accord. Oui. Voilà. Et moi, je suis un peu surpris que Soumano, président des jeunes patrons, puisse y réfléchir, y raisonner de cette manière. C'est-à-dire que je m'excuse du terme. Voilà, mais je réfléchis. Voilà, c'est-à-dire qu'une prévision budgétaire, une réalisation, c'est sur 12 mois. C'est pas sur 1 mois, 2 mois. Comprenez? C'est sur 12 mois. Quand on fait une prévision budgétaire, c'est sur 12 mois. Et quand on une recette financière, c'est sur 12 mois. Si parfois, il va expliquer comme si nous réaliserions une période de crise de corona. Mais je vous en prie. C'est sur 12 mois. Nous 238 milliards depuis le 1er janvier 2025. Vous comprenez? Depuis le 1er janvier 2025 jusqu'à aujourd'hui.
ça ne s'est pas réalisé sur la période de crise. Pour dire qu'il y a contradiction, il faut savoir que c'est sur un exercice. C'est sur 12 mois, c'est pas sur. On est peut-être en 11e mois de la saison. Vous comprenez? Et de tout, c'est ce que j'ai dit, de tout le temps, des pays interactifs, tout la dominant, la douane et les impôts ont toujours dépassé leurs prévisions budgétaires. Une crise d'intérêt, de tout le temps. Et la preuve, le ministre des Finances même nous a proposé cette année 2026 un budget de, malgré la crise, malgré l'insécurité, un budget en hausse de 3 000 milliards en réel. Moi, je vous en prie. Les réalisations, ce n'est pas sur la période de crise, c'est sur 12 mois. Nous 238 milliards de réalisé crise qu'on en a non. C'est sur 12 mois. Et moi, à ma consommée. Il faut. Bon, ça c'est deuxièmement, il faut faire beaucoup attention. Sur toute l'étendue du territoire, tant que l'État subventionne, l'État fixe le prix. Nous sommes dans une économie de marché, tant que l'État subventionne l'État. Et peut-être, il y a des filles. Allez, Chine, je te mets au défi. Même Chine, si le prix international du baril du pétrole augmente, et malgré la subvention de l'État, le prix à la pompe va changer. Souvent, à ce niveau, il faut heureusement c'est souvent scientifique. Même demain, si ça augmente d'un dollar, de 2 dollars, l'État va se répercuter sur le prix à la pompe. Malgré qu'à la subvention, l'opérateur de Bessiga, mais c'est l'OMOP qui fixe. On doit plus fixer. Parce que l'OMOP, c'est pour la commercialisation du carburant. OMOP Kaourou. Moi, je vais préférer. Et c'est pour ça que à cause de mercredi, une fois par semaine, par mois, on va faire désormais, à vos journaux, les banques, désormais, le prix à la pompe à partir des horaires avec Kendi. Allez, Chine, 1 dollar, 2 dollars, voilà, ça va se répercuter sur le prix à la pompe, malgré la subvention de l'État. Moi, je vous en prie, en a beau fond de raisonnement de Konoko. D'accord. Il y a un confort de tout la position là. Avec des éléments de force, ça. Il y a un autre une casquette de baromètre, mais il faut qu'on ait une organisation des jeunes patrons présidents. Donc, ça veut dire que les informations de Kalama, les témoins Kalama, les moufina, et les Takoya, comme ministre de Kachifou, ministre de Wanga, ministre de. Ale de jago ko ka ministre na yi siki ka fo mulu mena ni pétrolier ka fo ko pétrole mun dona o chara krisi la ka teme mu madel ka do e di ko ka chiffre ka mai ke ma so ka chiffre ka aka fo ta ma fa meka sa meka no meka bon d'accord meka sa meka voilà parce que ta réponse est fonction de ce que j'ai dit. J'étais bel et bien dit ma chiffre dit. Il a dit selon les statistiques. Vous comprenez? Et je vais te faire savoir que chiffre une flemme, ça ne concerne pas la période de crise. C'est ça que je vais te faire savoir. C'est sur 12 mois. Mais quel qu'en soit, au contraire, on ne dit pas. Et le mou, s'il te plaît. Il va faire les nez, s'il te plaît, parce que pour le mou, et mou grand économie, c'est un mou qui contrôle le Tarakata, et Tarakata, et le go qui douane contrôle le Maintenant, c'est un monde. Moi, je réellement crise. Nous la crise qu'on a nous doit monter à terre monter qu'à fond comment dépasser ah mais c'est 30 décembre ah mais c'est 30 décembre on t'a foutu 270 milliards quand c'est 30 décembre tu as calculé le macla il chiffre d'affaires c'est ça macla il doit bien reconnaître ça mais ça on est pas obligé le plan c'est ce que je voulais. Non, c'est vraiment je voulais. Oui, c'est vraiment je voulais. Il y a beaucoup de mecs qui ont un problème de tisser débat là parce que beaucoup de gens trop léger. Trop léger. Avant de tirer. D'accord. Tu mens. Monsieur Yatra. Et on fait le plateau. Je n'ai jamais répondu. Yatra, écoutez, c'est ce que je voulais vous dire. Je n'ai jamais répondu. C'est ce que je voulais vous dire. C'est que moi je voulais vous dire là. C'est ça, à une autre forme, c'est ça. OMT, maintenant là. J'ai tout donné la parole. C'est moi qui dirige le débat. Je dirige le débat, c'est moi qui dirige. OMT, qui a toujours parce qu'on a un Wati Dama, Wati Sera, Yafuma. Seul me le et OMT Bolo face à la caméra Kaira qui font vraiment c'est qu'à bonne qu'on a tourné là. On est gaba qu'on a la cadre autre tout beaucoup c'est un gabo mais fanga don carablan ba c'est dans ba on don on va faire autre be ça sona ils nous bien adela fa ka on minu be fait jamais be on peut la vitaille en temps réel on peut marcher
C'est-à-dire crédité il m'a il a une fond association qui a le gazole akemna par semaine où il y a foré de douma orato bonoya boulangerie ni yoro pâtisserie de marché à 100%. Au te fait moi le dans station là au ta direct au consommation de le bois là moi to kalama au quantité moto donc c'est trop lourd au système agano foré à la quantité de fly par semaine. Donc dans la société téléphonique faut faire voilà. OK. On est partout le nom. Là moi quoi que tout là. Solution rapide mais gouvernement c'est arrêter ça. Si dans mon begado, amga balkon o la crise là. Fala tiens vraiment. Si dans mon begado non, on pas trop voir de non. Les gars na me dire de donner ça va bon. Donc bien tika djini. Le courage so, on peut donner. Maintenant avec do ça. Faut la mu donc mo mteke. Douane begado si dans la begado. Fana fana kuma tiɲɛ kun min Mali yɛrɛ kun t'a dɔn san kɔnɔ citoyen bɛ du douane na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi crise ye jo di autorité ma ka bɔ fɛn dɔ kalama fɛn dɔ bɛ ka kɛ kunun bi b'a réalité ye est ce que Mali yɛrɛ kun b'a dɔn par mois anw bɛ essence carburant min feere par mois mandat la sinon ne tun t'a sɔrɔ parce que état bɛ ka mun feere ye u ye dɔ de fara o kan o bɛɛ la a tɛ ka bɔli kɛ hali bi aran bɛ yen. Donc ils sont obligés qu'à doubler pour que quand l'avant le jeudi ni Aramnata non là qu'à donner réellement par mois en consommation combien de millions de litres n'a donnant à ma ressort. OK. Merci beaucoup. Abdallah, avant de te donner la solution, il y a moi je te demande bon tu lui présentes les excuses il y a moi je te demande comme Benika Fabialudo si il a compris que quelque part il y a eu un truc il y a donc moi je préfère que Manini fait demande présente lui tu retires le mot puis c'est fini puis comme mes solutions du matin. Et Bourrelé. Oui. Mon éducation ne me permet même pas comme Rodoko. Merci. Il comprend. Peut-être que à court d'arguments, il sait qu'il faut y énerver la première fois. Sinon lui et moi, ça a été souvent très chaud. Et lui sait que sur d'autres plateaux, il m'a complètement manqué de respect. Il y a des mais je ne l'ai jamais répondu. Et puis en des termes crus. Mais je ne l'ai jamais répondu. OK. Donc moi, quand j'ai dit que c'est léger, je vois une insulte là. D'accord, ben comme c'est quoi Benika Famille, voilà. Une insulte là. Moi, mon éducation ne me permet pas comme moi. Mais lui, par plusieurs fois, sur d'autres plateaux, il y a tellement de formes. D'accord, il n'y a pas de problème. Bon, comme moi, c'est qui demande, voilà. Donc le mot léger, il n'y a pas de problème. Je retire le mot. Pour le respect de tous ceux qui sont sur le plateau, je retire. Merci beaucoup. Donc, voilà. Pour le respect de tous ceux qui sont sur le plateau. OK, merci beaucoup. Donc, Soumano, tu as toujours mis pour la solution. Et elle fait, solution mieux drôle, c'est-à-dire que on a paniqué pour la follow. Donc il faut que psychologiquement on a préparé. On a trouvé dans la dernière fongo un crise intégrée comme ça. Maintenant, quand faut qu'il y ait la capacité, quand faut ni habitude, quand faut qu'il y ait plein que tout le temps, quand faut qu'il y ait plein de cas, avec jouer quand il a fait parce qu'il a toujours financier parce que ni a qui t'a fait plein que avec il a fait solution de thé alors que Barabe Kake 82 soutiens donnant on en a dans ma fou au même chaque jour 5 ans. Donc autre chose aussi gestion CNG mɔgɔ kan ka fɔ parce que n'i taara ka taa station na CNG nana i yɛrɛ CNG nana fara an ka autorités kan notamment les femmes pour que ka se ka arabe réguler parce que kuma dɔ la arabe cɛ fa bɛ taa don sira la sira yɛrɛ bɛ tigɛ donc a bɛ sira gɛlɛya a bɛ mobilité gɛlɛya donc moi je pense que aujourd'hui bɛɛ bɛ fo bɛɛ bɛ baara la wa an ye mun kɛ an ka faamuyali an ka to a la ni autorité décision ta an ka to an ka autorité kɔfɛ o de an bɛɛ ka nafa b'o de la. Merci beaucoup Abdallah. Bon, je dirais tout simplement qu'au Besséramika, le comité interministériel de gestion des crises et catastrophes au Besséramika, on va continuer là. Parce que défi, chaque fois, par rapport à chaque défi, les solutions proposées en rien. Mais je crois que la crise est loin d'être terminée. Mais il faut saluer ces efforts de la part des autorités, de la part des opérateurs pétroliers. Et né à fois, les opérateurs pétroliers, des opérateurs pétroliers qui ont assuré pendant cette période-là. Je leur tire chapeau. Donc, sans pour autant
dire que publicité il y a Yarawar qui a fait Somayaf, NDC et puis Somayaf. Vraiment, c'est des opérateurs qui ont assuré. Vraiment, je salue le secteur privé à travers eux. D'accord, merci beaucoup. On va profiter de ce débat-là. Nous, là, sera amena facture qu'a dit moi. Passer au cas puissé de quel. Il va conclure. Bon, solution rapidement, oui, ça sera un bagage à la ravita et nous fait. Donc, nous sera que si ça veut chama voilà. À Flana, à Mourouar, la Jamana, dès demain. On va essayer de contrôler l'administration. En même temps, nous faisons des cas de douane. Nous avons des travaux par qui nous avons atteint. Nous avons fait un coup de fait des cas de papier d'affaires au cas de bêtises qui courent dans notre warsara. Donc nous faisons un cas si ça bon, c'est un bon coup à chaque voilà. Allez, moto tout. Viens tout faire boulot. Ou quand moto plate sur la jigna cour qu'on a là. Donc ah non. Mais tout faire. Mais non, on va bien tout à. Quand tu t'entends, on va bien tout à. Ah ça va là. Mais là ça, là du club là. Donc on va voir la question qu'on donc en permettre au moins que on va se la faire. Vous nous donnez tes règles là. Parce que vous nous tes règles là que la testa sera. D'accord. Vous tes règles là que kuma ka donc vraiment nous des règles là, nous va voir là de jamana question qu'on. Donc jamana nous demain. Maintenant et voir là de jamana question qu'on jamana golo fara yama no de donc amem conforme alibi ami fo le bla oye parce que avec akli charlo wole kana plateau sans fait kana solution di en même temps ka communication fait pour la cause de la faire la je ka akli to offre na d'accord vraiment Boubacar moi faut félicitations à Aladji d'accord ala ge gana ko dumalla en bon d'accord Aladji Mamadi Sakho OK d'accord félicitations d'accord au nom du chef la tola OK on va karamo ba tola d'accord merci beaucoup Boubacar prophète Conté vraiment merci beaucoup Agnoulé Nanga Kenega merci Minago Abdallah vraiment merci beaucoup Soumano merci beaucoup Ani Ismaël Fane je vous dirais il faut remarquer vraiment Ambe nous voulez chaque fois ils sont sur le plateau à tout moment vraiment on vous remercie parce que le wati là-bas là de kuma gelale no ma chama ma ile chama wole donc chama be wasi en famille boloda kuma quelque là mais chaque fois nous wole là vraiment au bena wati la femi jamana ko la bunu akina tadi donc mo bonya ko nan karama ko na vraiment ni foli kaka Boubacar Ambe la direction générale Ambe Chérifla Ambe Oufo Nambora Amena Mourwabouya donc vraiment réalisateur technicien Ambe Bela Djelofou vraiment merci beaucoup nous te ka boy donc Dongo Traoré Mamadou Mouri Amanyina leko Sam Djema Amanyina ko Docteur Madan Diallo Amanyina ko Baba Chiam Amafou Amadou Dadje Sangare Amanyina Franco le patriarche de Kangaba Mamadou Namaketa Amanyina ko Bema Keta national Amanyina ko et puis nga professeur Pongé donc professeur Jakité Amanyina ko un docteur Samake donc ani Landouré Mali Fanafou Ama Maïga Kenyeba ani Njijara ani Moussa Keta papa Ambali fo ani Faraba Koueti ka kunche joy Ousmane Chérif Madan Aïdara vraiment ni ala manga joa irana dimanche wore aminyo soro ni kenenka inchallah vraiment ko bara Chérifla barakela ko ni tie ko ni baraji akambe une prochaine fois merci beaucoup merci